t'aw fa ka furu la bila ko musu fe na be siansa bore ma sunoko da inyela mumbe wa samarakan do be no chesinga ulu gwaku yi be don kepu ni wala on jon baransro o manire an gone kumbe asura ngani mu bora sa ko ni baram ni t'aw fa ka ni t'aw fa ka problem ko no bli ngo an bora ngoni sura an kumbe ya be jon kumbe ya ko wala de so o ga sira ya o do o ne ka sira mbara ngaso ikaso de le ka so ni sule ka so do e fate ya lance war sara la blingo yi no re do re e ba kala ko da ya famia e ba kala ko ne so isa o ni sunnim na yelma sule villa min jon amna yelmai lay ni tanche ba tay tare no de ya ay ta ngante fe ga uye nyela yere di ne te fe ni na an ni na ko be kare kono ne ga so e ga so men ki ga so yi ne de masa ebo sa idajila so papier be bulo a papier te ne bulo nkono mta me dunga ta papier ta kana ta de ni papier ni ta nyuma yebo ai mta ta kana de o ala yege ni ya papier ga fa na romba finyana ya ni biti ibla rola na la sonama ikanyi kan to ipu ibu ga yoro wulo o mama yede aisa kuma chimente now sule wula ka boss no gola bita papier abi wele ka papier abita di ma yoro were mini yante clean ima dawla ko so in papier bele ne ko se me yoro ka ngui wala ni dalu nchela ali kolomi ali papier korolin ato to soro ofia awo ne mara mi mana kila dugulu ko la wal so jole ne da sa ne ya sa iba sa na eba sa e fa to de ma ko fere apta ay copie takadima copie jumene antara merila kata transfer begera ay wa na tara merila so a papier man ne to la flani ida fa shotuluma isigi wa gala awo ne benza ne chekini ka sukura ay ta sa o ka ta sa wa era la akana se mainde ala nshite shi ay bongo so ay ne blaga bawulu sitane auzu billahi minash shaitani rajim idafa shotuluma ibu mulazeka kajimi okange kutaraula ko shotuluma garula nyame jarla gawri dare afore aida fore la ko kuni showa shotuluma jarla ko basho forate amita gabu chema les républicains ale ko chukodi waldi andretea Andri ete wolbaya ko fusi taw fe eta to ko bako les républicains ale ko chukodi ko kolonel Assimi Goïta ni kele che nyemgo wi nyonye o baye wati sangulo ni la jere mitu ake wasaka seka jatemna oke kele fere min bla do singa wasaka jamana lakano o fere mun bla jire sigire do singa kalaje yala bara ka ke o kechu lawa gela jumbe ala ani amsika jigi sigiro jume soro fane jume kan do bara la o bituga nyonye so o ninga hakilla falon ke o tablo nu ka wolba yira ka foko finitugo ka ministry ni o ye colonel Sadio Kamarai alaikum la jeren kenekan ka fara kolonel Assimi Goïta ka ni keleche nyamko to bala jele kuma kala kenyo nyana jamano ka jenyunga baro jien kono no géopolitique kuma kala tabulu nuka fere kura munuka nga tige hanga ka nyesanga kunle na kuroma o kuma kala tabulu kan ani lakana go be kisamina sisa asega sigara ka fese finitigi kodo yalo abeti nyefo ayirasa ka foko jigisi yoro koni bedno sabula fere min bla yendo singa ko abala ka nobo jamana do malaka jigi fasoro wa jamana fana jugu ko ndamala ka karula dongo do katafe o barka balaka dogoya o mimbe taleke chesurula ko jiga be fona ga fo kele chemunu bi barala armée nationale ko ubisega kungorota soro ulika jonnuna ina fo ye kungorota chama soro chugumina kabe uye bare ndamne
o ko taale ɲɛfɛ ko jigiba kan k'a fɔ k'u bɛna se ka dankari jugu la pewu ni ka jamana lakana ka bɛɛ lajɛlen hakili lafiya o ko fɛɛrɛ minnu bɛ sen na ko o bɛ se ka sankɔrɔ ta halisa cogo min na o fana kumaw kɛra a baara ninnu taabolo hukumu kɔnɔna na kolonɛli Asimi Goyita ye timinanja kumaw ani jigiya kumaw k'olu kura ka ɲɛsin kɛlɛcɛw ma lajɛlen senfɛ ka jira k'a fɔ jamana bɛ u senkɔrɔma don u tɛ u yɛrɛ ci la k'u bɛ jamana ka ci de la républicain ka kumaw don Ala k'a ɲa ka d'a ma l'histoire ko cogo di Walden Conseil national de patronat du Mali ni o ye CNPM ye olu ye baara dɔ sigi sen kan waati dɔɔni bɔ kabi Mali bɔra CEDEAO la ni ka fara Burukina Niger kan i b'a ye k'a fɔ ko Conseil national de patronat ma sɔn ka hakilila di baara in kan a ko k'u bɛna kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi min bɛna baara kɛ ka jateminɛw kɛ ni latigɛ min taara jamana marabagaw fɛ a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye fɛɛrɛ jumɛn kan ka se ka tigɛ walasa ka kɔlɔlɔ ninnu kunbɛn nafa jumɛn fana bɛ se ka sɔrɔ a la gɛlɛya ni hɛrɛ minnu ni jagokɛlaw ni sɔrɔ bosonbaw bɛ se k'olu sɔrɔ ko u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ gafeba min ni u ye o bila jamana ɲɛma ka bolo kan kolonɛli Asimi Goyita a jira k'a fɔ ko an ka sɔrɔ dulomaba 5 u ka hakilijagabɔ ɲɛsinna olu de ma kuranko b'a la o ye sɔrɔ dulomaba dɔ ye mɔgɔ minnu kan ka sɔrɔ yɛrɛ ɲɛnamaya n'o ye ressources humaines ye kuma kɛra o kan sɔrɔ fana bɛ kɛ ni minɛn minnu ye n'o ye infrastructure ye ani fo ka taa se impôt ko ani sɔrɔ yɛrɛ fana musakaw bɔyɔrɔ ko o kuma kɛra ka hakilijagabɔ ɲɛsinna nin taaboloba ninnu ma a yira k'a fɔ ko kuranko gɛlɛya in fanga ka bon kosɛbɛ min bɛ tali kɛ patronat ɲɛmɔgɔ y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko a ka wusa sifinw ka kalan minnu bɛ ko in ɲɛdɔn kosɛbɛ o dɔrɔn tɛ ka se ka minɛnw bila bolo kan minnu b'a to baara in bɛ se ka kɛ ko sabatilen ye ko gɛlɛya min bɛ Mali sɔrɔko la fɔlɔ o dɔ ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kan ka sɔrɔ yɛrɛ baara kɛ k'a laɲɛnamaya i b'a ye k'a fɔ ko kalan min bɛ di olu ma olu ni Mali yɛrɛ sɔrɔ mako bɛ mun na ko kelenw tɛ ko fɔ ka fɛɛrɛ fana kɛ ka olu bila olu dama kɛɲɛ k'olu ta kuntilenna kelen fɛ walasa min b'a to sɔrɔko mako baarakɛlaw olu bɛ se ka dɔnniya jɛlenw sɔrɔ cogo min na i b'a ye impôt ko la a y'a jira k'a fɔ ko cakɛdaw bɛ impôt faama de sara jamana in kɔnɔ k'o ye minɛn jɛgɛnenba ye ko fiɲɛba bɛ o la waati min ko sisan ko k'a sɔrɔ ni sotigiw ka ca so minnu bɛ loyer la olu ka ca ko olu si tɛ dɔrɔmɛ 1 sara impôt la k'o ye fɛn ye fɛn minnu ni fiɲɛba don ni minɛn min da jɛgɛnen nin ye ko jamana ɲɛmɔgɔ k'a lapilen k'o bɛ se ka sababu ye ka dɔ fana sɔrɔ musakaw bɔyɔrɔ ko la ka se ka jamana labaara i b'a ye k'a fɔ ko waribonw fana ko gɛlɛyaba bɛ olu kan ni waati in kɔnɔna na ko fɛɛrɛ fana kan ka sɔrɔ walasa min b'a to warimugu bɛ se ka sɔrɔ bankuw kɔnɔ cogo min na ka se ka jamana sɔrɔ siraw laɲɛnamaya ko o fɛɛrɛw fana ka tigɛ hakilijagabɔ in kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko kabi kɛlɛ in daminɛna kɔrɔnfɛ kɛlɛ daminɛna san 2012 ko gɛlɛya caman an ka sɔrɔko taabolo ye u sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko minnu sera sɔrɔko taabolo ma ko ka fɛɛrɛ fana tigɛ ka se ka kɔkɔrɔdon fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye k'a to sɔrɔ ka se ka laɲɛnamaya min don k'u y'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka don gafeba kɔnɔ e sɔrɔ mɔgɔ sɔrɔ ka kumaba minnu fara ɲɔgɔn o ye nin ye waliba alhamdulilayi e kɔni ka tɔgɔ in cayara sa Walden n'i bila kɛnɛ ma i bɛna ye ne bana ko cogo di sule sɔrɔ n ye da la ye sule jumɛn o kumana a ko Usmane Isufi Mayiga Pinochet ko ani kɛwaralasiraw ye ɲɔgɔn ye ka se ka hakilila fanefane dɔw kɛ u ka baara kɛ kolo min n'o ye comité de pilotage ye
min bɛna sigi k'a fɔ ba bɛn hukumu kɔnɔna na ka se ka o baaraw labɛnw kɛ k'o sigi sen kan malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko u ka baara in daminɛnen u ye kibarudilaw wele ni ka a kumabaw ɲɛfɔ olu ye i b'a ye k'a fɔ ko février kalo tile 5 tɛmɛnen u ka kolo in sigira maa 100 ani maa 40 bɔɲɔgɔn ko i b'a ye a ɲɛmɔgɔ bɛ Usumani Isufi Mayiga bolo février kalo tile 6 u ye baara daminɛ CICB la u ye u ka baarakɛ kulu sigi minnu bɛ kibaruyadenw kɛ minnu bɛ sɛbɛnkow ɲɛnabɔ ni fo ka taa se o ɲɔgɔnna caman wɛrɛw ma Usumani Isufi Mayiga sɛmɛntiya k'a fɔ ko baara bɛ kuntilenna min na sisan o de ye ka se ka baarakɛ kulu minnu bɛ yen nɔ sisan olu bɛɛ k'u ɲɛsin u ka kɛta ma min b'a to sigikafɔ in a labɛn bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ko kuma bɛna kɛ fɛn caman kan a jirala k'a fɔ bɛn bɛ sabati an ka jamana in kɔnɔ cogo min na o fɛɛrɛw bɛ se ka sabati ko kan ka sabati politiki sira minnu fɛ kuma bɛ sinsin olu kan ko an ka jamana ɲɛmɔgɔyaso ni u bolofaraw fana kan ka sigi sen kan cogo min na n'o ye institutionnel ye kuma bɛ k'o kan sɔrɔko ani yiriwali kuntagalajan o fana kuma bɛ kɛ a ko sira kan lakanako ani jamana dugukolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na ko kuma bɛ kɛ o fana kan an ka jamana ka kuntilenna kuraw jɛɲɔgɔnya sira kan ko taabolo la ani jamana wɛrɛw ɲɔgɔn cɛ ko kuma bɛ kɛ olu fana kan an ka jamana fana ni minnu bɛ dancɛ bɔ o fana baaraw kan ka tɛmɛ cogo minnu na ko kuma bɛ kɛ nin taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kan o y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko olu tɛ sigi k'a fɔ kɛ nka u b'a labɛn ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn tigi sen kan kuma kan ka kɛ taabolo minnu kan kadara min kɔnɔ u b'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'u nana de ni ka kibaruya di kibarudilaw ma kunun ko ka kɛ ne de fana ka ɲɛfɔliw ye ne bɛna sɛmɛntiya fana k'a fɔ ko Segu u ka kalansoba min bɛ wele ko université ale ɲɛmɔgɔba tun ye latigɛ dɔw ta latigɛ minnu bɛ falen don ɲɛmɔgɔ dɔw ka sigicogo la ni o ye chef de DER n'o ye département d'études et de recherche o tun ye falen don olu ka baara la ka o ɲɛmɔgɔ ninnu nɔrɔ bila a kɛra mankan ye sabula kalansoba in ɲɛma dankan ani fo ka taa se karamɔgɔba dɔw ma olu ye a ko kɔn ka jira sa k'a fɔ ko a ma kɛ sariya kɔnɔ ko sariya sɔsɔra ko recteur ka segin a kɔ ɲɛfɛ sama barika bonyana nka ko a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye sabula ko recteur seginna a kɔ a tun ye maa min nɔrɔ bila ko a seginna o ka sariya kan ni k'a tigi bila a nɔ la i b'a ye k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ sugandi cogo min na kalata de bɛ kɛ ni kalata kɛra waati min na o ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sugandi ka bila yen nɔ recteur ka baara ye min ye dɔrɔn ka sariya ta ni ka kalata in k'a sɛmɛntiya nka ko a ti maa si sugandi ka bila a ti maa si nɔrɔ bila kalata de bɛ kɛ san 2 o san 2 ni ka mɔgɔw nɔrɔ bila ko o baara min ni a tun b'a fɛ ka o ko yɛlɛma ko a wajibira a ka segin a kɔ denw ma walba ne fana kuma don ko kusani sen tege ka di walde nouvelle horizon ne ko yɛrɛ bɛ se bolila fɔlɔ de ne ko ni juguman bɛ yen ne bɛ boli dɛ mais ka boli yɛrɛ ma ten pas de se talo na mais n'a fɔra sa ko hey was man hone ala ka no cɛjɛ o ke ti fɔ kile dula walba walde Mali kan ka taa wari sugu la ni fɛɛrɛ minnu ye ko wari sugu wari sugu bɛ e t'o dɔn dɛ n y'a faamuya marché financier de la sous-région n y'a faamuya sisan i y'a faamu sisan voilà i b'a dɔn waliba nin ye sugu ye min ni jamanaw bɛ taa ka taa wari dɔnɔ walima ka taa wari juru ta ka baara kɛ n'a ye ka tila k'a sara i b'a ye o sarali min bɛ kɛ dɔɔni nafolo min bɛ u ka baarakɛ wariw jɛ fasiriba ka fɔla k'u bɛ taa o wari ninnu de ɲini o wari sugu la nka a bɛ kɛ ni fɛɛrɛ dɔw ni dabali dɔw ni taabolo dɔw fana ye san o san jamana bɛ o kuntilennaw dantigɛ k'a fɔ ko nin ye an fɛɛrɛ nin y'an ka fɛɛrɛ ye nin y'an ka wari ɲinita ye an b'a fɛ ka nin wari in sɔrɔ wari sugu la ɲina o fɛɛrɛ minnu o kuntilenna minnu ni sɔrɔko ni musakako minisiri bɛ to k'aw dantigɛ a ye
kiwarundo wele ani soroko musaka ko nyɛnabɔ baw ka olu bɛɛ lajɛlen wele ni ka kiwara dinke i b'a ye k'a fɔ ko ɲina kan mago bɛna jɔ nafolo min na o se fɔ wale miliyari 1,000 miliyari 400 ani miliyari 40 ani miliyari 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ ko an bɛna taa o ɲini nka bɛɛ tɛ ɲini ɲɔgɔn fɛ waati ni waati a kan ka kɛ ni fɛɛrɛ minnu yɛrɛ fana ye olu bɛɛ lajɛlen dantigɛra ni ka olu ɲɛfɔ ko nin waleya in kɛ kun ye mun ye o de ye ka se ka to fana minnu ni olu bɛ don jamanaw jigi kɔrɔ wariko la ko ka se ka u kunnafoni ani fana k'u bɛɛ lajɛlen lajija ni ka jigisigi kuma fana di u ma k'a fɔ baara kɛ fɛɛrɛ nin a b'a to olu fana ka se k'u labɛn ni ka a to baaraw ka se ka kɛ cogo bɛlɛnna cogo min na ko a kɛ kun ye o kunlennaw de ye wa ko min bɛ tali kɛ jigiyaw bɛ yen ka kɛ ni musako minisiri ka kibaruyaw ye k'a fɔ ko ni laɲini ni ala sɔnna ko a bɛ sabati a yira fana k'a fɔ Shuala Baya Hayidara ko ale farigannen don a bɛ clinique Pasteur la ka kɛ ni a ka denbaya ka ɲɛfɔliw ye maa kofɔlen bɛna na ka don kaso la ka sababu kɛ ko a ka kumakan dɔw ye minnu salo kɛ foroba ɲɔgɔn kun bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ minnu hukumu kɔnɔna na sariya kiiribulon min bɛ wele ko pôle anti cybercriminalité ko olu ye a nɔ minɛ ni ka a minɛ ka don kaso la a tun taara kaso bɛɛ la fɔlɔ nka o kɔfɛ u tilara ka a labɔ yen nɔ ka taa ni a ye jamana kɔnɔna na joyi la i b'a ye k'a fɔ ko farigan y'a minɛ ka kɛ n'a jɛw ka ɲɛfɔliw ye ko a bɛ clinique Pasteur la furakɛliw bolo kan ko min bɛ tali kɛ dɔgɔkun damadama kɔnɔna na k'i b'a ye k'a fɔ ko farigan in dɔ b'a la ka fara kan ka taa fɛ ka kɛ ni kibaruyaw ye a yira fana k'a fɔ ko a ka minɛli yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ko Conseil islamique du Mali olu ni u ka sɔrɔnadonba ni société civile ɲɛmɔgɔw olu tun y'a ɲini k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka kɛ min b'a to nɔgɔya bɛ se ka don a ka lahala kɔnɔna na cogo min na sariya ko bolo kan nka o welekan ninnu halisa olu kɔni ma se ka sira jɔnjɔn sɔrɔ fɔlɔ nouveau horizon ka kumaw don ala ka nɔgɔya k'a ye ala ka sira jɔnjɔn sɔrɔ amina les Échos ale ko cogo di ale ko siraba kasara dɔ kɛra Mopti sira la i b'a ye k'a fɔ ko san yɔrɔ ninnu na an ka sirakatamako minisiri ala jira k'a fɔ nin waleya in kɛra Kesedugu ale bɛ Mopti mara la Jara transport i b'a ye k'a fɔ ko ale de ni donibatamawulu dɔ ditɔni dɔ karila ɲɔgɔn na ko maa 15 ni tora a ko da fɛ waliba i b'a ye k'a fɔ maa caman a gɛlɛyara koyi maa caman wɛrɛw k'olu joginna maa joginnen olu ni furu ninnu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ na ka taa ni u ye Mopti kɛnɛyasoba la walasa ka se ka furakɛli baaraw boloda yen nɔ cogo min na sirakantamako minisiri ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko mɔgɔw ka sirakantamako fɛɛrɛw n'a sariyaw ka olu tɔbɔtɔ ni k'u bato ko bɛ se ka sababu ni k'an kisi ɲɔgɔnna kasaraw ma u ye dugawu don fana kɛ ko ala ka hinɛ minnu ne tora ko dafɛ ko ala ka hinɛ olu la waliba les Échos ka kuma amina les républicains les pélicans ale ko cogo di ale ko colonel Asan Bajalo Touré ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri Abdul Kasim Fɔnba ko u ye taama kɛ Tɔnbɔkutu yɔrɔ min na ni u ye duraci kɛnɛ dɔ n'o ye stade dɔ ye ko birikidi fɔlɔ da min bɛna kɛ sababu ye ka ni kura ani farikolo ɲɛnajɛ kɛcogo fɛɛrɛ ɲuman caman k'o bila Tɔnbɔkutukaw ka bolo kan o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ u ye minɛ caman fana di kɛnɛyasow ma i n'a fɔ sikandɛrɛ kura dɔ ani fo ka taa se furakɛli minɛ caman wɛrɛw ma minnu bɛ caman ba fara dɔgɔtɔrɔw ka baara nɔgɔya fɛɛrɛw kan ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i b'a ye u ye dɛsɛbaatɔw fana ka olu ɲɛji cɛ ni balo caman ye ani dunfɛn caman minnu n'o bɛ kɛ sababu ye ka a to olu ka se ka nisɔndiya fasiri b'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko ni minnu salo min kɛra ko a kɛra jigiya minanba ye Tɔnbɔkutu minisiri fila fɛ pelikan kuma na an bɛ salo kɛ bonyamakɔrɔ fɔ ayiwa walidi Andre dɔw don ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ayiwa an b'a yira limanaw la k'a fɔ fɛn min ye bi araba février kalo tile 21 san 2024 Andre Traoré walidi
ele kuma ka gafe nu fese ba mangan che ina to dun kana kan ngali ten wala tatu ture ne ke karafe madam sanu fatu kini fal ko kambe Allah nera koni ala ka akili mandi Oldum kile meka ne ka sobe guse no agri mango jumane ka ala ka akili manda uma ay suro beke way wiena ne ka dukono abe mu way wiena ne ka dukono nay nandi awre waro ni mani mu mari ha ne ka sala aw fati ne ta ufaka furla bla ko musufe na be seansa bore masno ko dainyela mumbe wa samarakanda obe no chesinga ulu gwaku be don kepu ni wala on jon baransro o manire an gone kumbe asura ngani mu anu mu bora sa ne baram ne ta ufaka